An lamɛnbaga n'a filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan min bɛ to ka kɛ kari o kari ka lase aw ma. Bi an bɛ mɛn kalo tile 8 na san 2022. An ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Asimi Goyita ye seli hukumu kɔnɔna na ani gouvernement marabolo mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen u jɛra ka seli ko o kɛnɛ sigi Kuluba ni o kɛra salle de banquet kɔnɔna na. Seli kɛnɛ in tɛmɛnen kɔfɛ a ye foliba lase an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. Ani fana k'a yir'u la k'a fɔ ko embargo sababuya la ko maliyɛn caman kɛmɛ ka i makun ka fɛn caman muɲu nka hali bi ko ka caman fara sabali ani muɲu kan. Ko ni fana k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ gɛlɛya min na an bɛ se ka bɔ u kɔnɔ cogoya min na. Hali bi seli hukumu kɔnɔna na min ye Dr Choguel Kukala Mayiga ye ni ale y'an ka jamana marabolo o ɲɛmɔgɔba fɔlɔ ye. Seli hukumu kɔnɔna na ale tagara foli lase an ka jamana mɔgɔba minnu ni Ala ye olu miniji dɔgɔya a taara olu ka denbaya la ka taa olu furumuso ka taa olu fu ni o dɔ ye ko Daba Keita ni ale kun ye PSP n'an b'a fɔ o ma ko Parti de la Solidarité et du Progrès ni ale kun ye o dirigeant ye. O tɛmɛnen kɔfɛ Abdul Karim Kamara ni caman bɛ o dɔn kabara la a tagara o fana ka denbaya la ani fana an ka jamana ɲɛmɔgɔba fɔlɔ ni o ye Modibo Keita ye a tagara o muso filanan fɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Fanta Jallow a taara foli lase sabula o muso fɔlɔ Ala ye o miniji dɔgɔya. O senfɛ min ye Fanta Jallow ye n'ale ye Modibo Keita o furumuso filanan ale y'a jira k'a fɔ ko kabini 1968 ko fo k'a taa bi la k'an ka jamana autorité foyi de tɛ yen ko min sen donna olu fɛ yen ko Dr Choguel Kukala Mayiga k'a ni gouvernement mɔgɔ tɔw k'u ye nin hakilina ɲuman min ta k'a diyara olu ye kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ Dr Choguel Kukala Mayiga a tagara Musa Tarawele fɛ yen Amadou Toumani Touré Ibrahim Boubacar Keita Soumela Sise a tagara ninnu bɛɛ lajɛlen olu furumuso fɛ yen ko ka ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa Mali bɛ gɛlɛya min na an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min. N'an bɔra yan bɛ taga Keɲeba o sigida dɔ bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma ko Daru min ye an ka jamana tenitigilaka dɔ ye garde national o mɔgɔ fila ni a bɛ fɔ o ma ko Kaporo olu mɔgɔ fila olu ye u yɛrɛ kɛ gendarme ye ni ka taa bingali wale dɔw kɛ o senfɛ an ka jamana gendarme olu tɛgɛ dara u kan bibi na u y'u minɛ ka taa u di u ka ɲɛmɔgɔw ma sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a ko la. Hali bi mɛkalo tile 2 san 2022 communiqué dɔ bɔra an ka jamana gouvernement fanfɛla la o communiqué ni o bɛ kuma bɛnkan sɛbɛn mun bɛ Mali ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛnkan sɛbɛn bɛ kuma an ka kɛlɛkɛcɛw ani Faransi ta ni o bɛ kuma o kan o bɛnkan sɛbɛn walasa o bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na bɛn o communiqué in de bɔra tɛnɛndon an fɛ yen nɔ. Min ye an ka jamana kɔkanko minisiri n'ale Ablaye Diop ale y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn k'a bɛ sen na kabini juillet kalo tile 16 la san 2014 ni o ye 2014 a y'a jira k'a fɔ ko ni bɛnkan sɛbɛn k'a dan sagolen ko sababu bɔra fɛn min na k'u y'a jira k'a fɔ ko jateminɛw de y'a jira k'a fɔ ko Mali ka nafa foyi de tɛ a bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na ko bakuruba la ko n'i y'a ta ko k'a jateminɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na k'a jirala k'a fɔ ko Faransi mana tiɲɛni fɛn fɛn de kɛ an fɛ yen Mali la ko o tiɲɛni ninnu ko o fɛn ninnu kan ka sira mɔgɔ minnu fɛ ko y'an ka Mali faamaw ye k'olu de kan ka jɔ ni o musakaw ye k'o tɛmɛnen kɔfɛ ko Faransi kɛlɛkɛcɛw bɛ an ka Mali yɔrɔ yɔrɔ la ko min ye an ka jamana faamaw ye k'olu sen man ka se o yɔrɔ kofɔlen na wa o t'a bɛɛ lajɛlen ko min ye bingali wale ko mɔgɔ si man ka bingali wale ta ko ka si sɛgɛrɛ nka a jirala k'a fɔ ko min ye Faransi ye k'o de bɛ k'a ta ko ka Mali sɛgɛrɛ ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ bakuruba la ko farali in yɛrɛ damina sɔrɔ fɛn min fɛ k'o ye fɛn damadɔni ye ko sabula ko juin kalo tile 3 ani juin kalo tile 7 la san 2021 ko min ye Macron ye k'a bɔra jabaranin sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yen Mali la k'olu bɛna segin ko ka taa u ka so k'o ye a kun fɔlɔ ye wa k'o tɛmɛnen kɔfɛ fana ko min ye Faransi k'olu ka pankuru k'o bɛ to ka na an fɛ yen Mali la ko ka sɔrɔ u ma yamaruya ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'o y'a kun filanan ye ani fana ko min ye sabanan ye k'o de ye ko Mali kun y'a laɲini Faransi fɛ ko ka yɛlɛma bolo don bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na ko sabula Mali ka nafa t'a la ko ka jateminɛ kɛ a la ko ka yɛlɛma don a kɔnɔna na nka ko min ye Faransi k'u ma u tɔnkile ko ka bɛn ni o ye ko ka da u waleya in kan ko Mali y'a laɲini ko bɛnkan sɛbɛn ko ka annulé ko k'a bɛɛ tiɲɛ ko ka bɔn an ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ fana bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na sariya sen dɔ bɛ a la ni an b'a fɔ o ma ko article 26 alinéa 4 o article 26 in kɔnɔna na a jiralen don k'a fɔ
ko akere do jamana ko falen fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ bɛ fɛ ka bɛnkan sɛbɛn ko ka bɔ a sira ma ni ka tiɲɛ ko akedo nka ko ni jamana kelen y'a laɲini ko ka bɛnkan sɛbɛn ko ka tiɲɛ ko kalo 6 ɲɔgɔnna de kan ka di a jamana tɔ kelen dɔ ɲɔgɔn ma ko k'i hakili jagabɔ a ko kan ko ni kalo 6 de tɛmɛna ko décision finale ko bɛ sɔrɔ ka taa o la o b'a yira k'a fɔ hali bi ko kalo 6 ɲɔgɔnna de bɛ ko walasa a ko bɛ se ka dabila cogo min. N'an bɔra an bɛ taga ɲɔnɔ mara la u ka sigida dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko kulanba wɛrɛ ale ni ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 3 de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye banbagaciw ye olu kun ye jan dɔ da an ka jamana faamaw ɲɛ nka ala barika la an ka jamana faamaw ma bin a jan kɔnɔ sabula mɔgɔ si tɛ ko min de ni tora a da fɛ. Alima Sise n'ale ye mɔgɔ ye min si bɛ taa san 26 la furucɛ ni an b'a fɔ ma Abdelkader Arbi ni ale ye tenitigilaka ye officier do an ka Mali armée la ala olu de kun ye mɔgɔ ye ala ye den sigiyɔrɔma 9 do minnu garijɛgɛ la a furucɛ kunnafoni bɔra ale yɛrɛ de fanfɛ furucɛ y'a yira k'a fɔ ko ale ni u denmuso fɔlɔ ni a bɛ fɔ ma ko Suda n'ale si bɛ taa san 3 la k'ale ni o ko u tagara Maroc ne ka taa a furumuso ni a den tɔw ko ka taga olu lajɛ ko basima foyi de tɛ u la wa ko dɔw bɛ yen ko minnu bɛ munuma ko dɔw bɛ sigi wa ko dɔw yɛrɛ fana k'olu bɛ ka tagama de daminɛ ko ala barika la k'u bɛɛ lajɛlen ko u ka kɛnɛ ko den musoman sigiyɔrɔma 5 ko de bɛ a la ko ni a bɛ fɔ ma ko Kadija Fatumata Awa Adama ani Umu min ye cɛmannin ye k'o ye 4 ko o dɔ tɔgɔ ko Mohamed 6 Umar Elaji ani Ba ko basima foyi de tɛ u la hali bi ala ka den ninnu kɛnɛ balo u masaw ye ni kunnafoni de kuma bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛɛ don wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.